An balimaw ani ɲantuma bi kibaruya m'an bolo ka da tulo kan o de ye k'a fɔ an ka président de la république Ibrahim Boubacar Keïta ale kɔni ye gouvernement kura sigili min kɛ a ka layidu kɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ layidu min na n'a b'a fɔ ko kɛmɛ sarala o kɛmɛ sarala k'a bɛ muso 30 bɔ o la o layidu kɔni o ma timɛ nin gouvernement sigili na i n'a fɔ ale tun y'a fɔ a ka kuma ɲɛbilaw la musow ka 8 mars fête senfɛ ale tun y'a yira musow la k'a fɔ ko ale kɔni bɛ musow bonya kosɛbɛ kosɛbɛ ko wa ko musow jɔda ka bon an ka jamana ɲɛtaga la o senfɛ ale kɔni tun ye layidu ta layidu min na n'a b'a fɔ ko a bɛ sariya dɔ bɛ yen n'a b'o bonya o sariya in n'o b'a yira k'a fɔ kɛmɛ sara o kɛmɛ sarada la mɔgɔw kan ka nommé poste min na ko muso 30 ka bɔ o la o kɛmɛ sara o kɛmɛ sara n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ a ye gouvernement kura min sigi sisan maa 35 de bɛ o gouvernement in na muso 8 o de b'a la o muso 8 o bɛ bɛn kɛmɛ sara o kɛmɛ sara la o bɛ bɛn maa 22 ani buruburu ma n'i y'o ta k'o lajɛ o kuma kɔni b'a jira k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka layidu min fɔ musow ye 8 mars don ko layidu kɔni a m'o timɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan o de ye k'a fɔ an ka ekɔliden minnu bɛ yen n'olu bɛ ka dɔgɔtɔrɔya kalan ani pharmacie kalanw kɛ n'olu bɛ pɔnse olu kɔni kununko sɔgɔmada fɛ olu ye tagama boloda tagama min na n'u bɛ fɛ ka taga u kun ɲɛsin palais ma n'o ye président ka daga yɔrɔ ye o tagama in kɔni senfɛ olu kɔni tun bɛ k'a fɔ de ko olu bɛ fɛ ka kalan kɛ i y'a fɔ aw b'a kalama cogoya min na olu kɔni ka karamɔgɔw olu taalen bɛ grève banbali la grève banbali min ni bandon ma don a la fɔlɔ yɛrɛ o ekɔlidenw kɔni olu ye kundali min kɛ k'u k'u ɲɛsin kuluba kan olu lajɔra sira la an ka finitigiw fɛ ni k'olu la yɛrɛkɛ k'o marche ban o yɔrɔ la ayiwa an balimaw bi kibaruya min b'an bolo ka da tulo kan o de ye nin ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la